amalma ani yangma bi kibaran bambolo kala sama ode ko gendarme bi saba ani woro ulu minena dogun temene anga finitigi woro fe bagine da ni koy masro do refe ni gendarme ko fole nun ko ni tumbe mobti de utumbe ka yen kawl ndakana ni ulu ko ni uka daga robla ku kunda mo ko kan asro yamaria ko ni amaduma miye ni gendarme yere ulu ya ira ka fo ko ni ko ulu kan ni wale kunte dore ko ulu tumbe fe ko ni son goya de ira ka daga ko ni ko laydu do tumbe ulu ni kan nyama uche ko o laydu ko ni ko matime ko ni ata kala je ko seben do be ni o ye certificat inter army ye mi ngoni ate soro ni concours make nga ko ni laydu tun tarolu ye ko ulu ko ni tumino soro ka soro ma concours ke aklina jigina mi ni jaramu bi saba ani woran ye ulu ko ni be ka jakulu do de la jakulu minun ko ni entraîner no kosobe ka teme jaramu to kan se ka bamanci jugu ko ni kele ani majugu gelon munun ko ni nunu ya ira ka fo ko ni ko ka da ka ulu ka baraw ko ni ko akagelenin to tay ko laydu tun talembu ye ka fo ko ni seben ko ni ko obeduma go ka ko ni ko fe ko ni ko ka layini ko ni ko masabati ko de kama ko ni ko ulu boru ka daga yoro la ka fo ko ni besegi wa ko ni ta be ko ulu to daga yoro la fena ka kala ka fo ulu ma kulu ka ta yoro la yoro mina ko ni ko o la kana baliya ko ni o ka boni utume yoro mina e ko de ko ni udu subo ko sobe ka tuguni ko de kama ko ni ko ulu ko ni ya fo chogoshila kulu tunatai wa kulu besegi mbomako o temene ngwa bo ya magra la fena ka fo ko ni ko gawo ko nana wale do bina ta kle flani na munun ko ni mina to ko ni mobili ni moto fen be ko utigu be se ka don chugo amina ni wale nunu ko ni kunte dore ayira ka fo ko ni ko gawo ko nana ko mobili shuen ko ni ko o chale no ko sobe ko mobili shuen nunu na ko ni bamanci jugu ni wale jugu kala wala ko ni kala no ka ku ka bara chugo mina ko no be kala ka mobili nunu ta la kana balya ko ni sinsi gawo ko nana ko re ko ni kama ko ni gawo nyama o ya ayira ka fo ko février kalo kile folo ka damno la ko ni ko fen mobili ye ale ni moto ko ni ko tigibina nyini ni bela ko bina soro bina ke chugo amina o de ko ni ko mobili tigu ni moto tigu be kan kangata ko mobili ko ni déclarer ka yira ko ni mobili nunu tay wal ma moto utay ko plakite munu na ko ni ko plaki ko ni o bina nyini ka kulula wa munu be ka bolini jamana wore plaku ye ko ni ko chugo mina ko be siga damla ni kuna fonu nut mambolo kala sama bi ani che ko kloma jola